kunnafoni telemaw la k'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka faama tigilamaw olu ka kunnafoni sira fɛ état-major général des armées a ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ale ni diɲɛ naani maaw bɛɛ lajɛlen ko anw ka jamana faama n'u tali kɛ force armée du Mali la o ye wulikajɛ kɛ k'u kɔda maajugu olu ka banbaciwaleya dɔ la mun n'a bɛ fɔ o ma ko terroriste mun n'i y'a ta k'a lajɛ o y'o ta k'o ɲɛsin a fɔra o ma ko Murja o kan ni o bɔra kɛla ntɛnɛndon n'o bɛnna décembre kalo tile 25 ma san 2023 an ka faama tigilamaw y'o kɔda ninnu na ka se ka ninnu kɔni wa gɛn ka bɔ yɔrɔ in na cogo minnu la u ka se ko n'u ka dɔn ko i b'a ye k'a fɔ a kɛla sababu ye ka se ka wa basigi nati nin yɔrɔ kofɔlen in na tiɲɛ don cɛnninw kɔni caman kɛra n'u tɛlɛ kɛ minɛnw caman cɛla nin yɔrɔ kofɔlen in na mun y'a ta k'a lajɛ fo ka taa se maa dɔw kɔni olu bɔnɛli la o niw la o kɛla nin yɔrɔ in na a kɛla mun bɛ tɛlɛ kɛ a fan fila bɛɛ lajɛlen na mun bɛ tɛlɛ kɛ an ka faama tigilamaw la olu ka boloden ɲɛmaa hukumu kɔnɔna la o ye basigi kɔni nati nin yɔrɔ kofɔlen in na